Umaru Kumari n bɔra Segu n sigiyɔrɔ de bɛnnen bɛ Bamakɔ Lafiyabugu ma ne sigilen bɛ laturu ani basi de kan o ye n ka baara de ye n sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ Lafiyabugu Jisuntu de ma i dansɔgɔ i ni ko. E bɛ nafolo baara kɛ mɔgɔ ye Umaru? N'i ye ɲininka o la Isu Jakite o diyara n ye kosɛbɛ i dansɔgɔ i ni ko. N bɛ nafolo ko baara kɛ mɔgɔw ye n nafolo baara mɔgɔw ye n b'o kɛ n nafolo baara kɛ mɔgɔw ye n bɛ sanuko baara kɛ mɔgɔw ye i dansɔgɔ i ni ko. An ɲɛ b'a la basi caman b'i bolo yan i bɛ laturu fana da i bɛ papier ko baara kɛ mɔgɔw ye? N'i ye ɲininka o diyara n ye kosɛbɛ sani ka se Bamakɔ yan n ka base de tun ye donsoya ye n bɛ kungo kɔnɔnaw kɛ ka sasiw kɛ kungo kɔnɔ ka sogow faga ka n fa ni ba balo mais sisan Ala ye n sigiyɔrɔ bɛn duguba kɔnɔna ma n bɛ Bamakɔ yan ni wagati in na sani kɛ laturu kalan k'a dɔn n kun sigilen bɛ n faw kun sigilen bɛ nin de kan nin ye sinsin de ye n faw kun sigilen bɛ nin kan ni jinɛ bɛ n bolo bi ni sinsin jinɛ de bɛ n na donc n sigilen bɛ nin kan n bɛ diɲɛ baara bɛɛ kɛ nin ye n bɛ papier ko baara kɛ mɔgɔw ye ni mɔgɔ min dɛsɛlen bɛ ka papier sɔrɔ Israël la a kɛra Faransi a kɛra Espagne a kɛra Europe dugu o dugu Asie dugu o dugu n'i dɛsɛlen bɛ ka papier sɔrɔ ni ne ye papier ko baara kɛ i bɛ papier sɔrɔ i dansɔgɔ i ni ko. Mais an b'a dɔn muso dɔw ka furuko gɛlɛyalen don i bɛ se ka furu baara kɛ mɔgɔw ye? I dansɔgɔ i ni ko n'i ye ɲininka o diyara n ye kosɛbɛ n'i bɛ fɛ ka soma malo de i bɛ musoko baara di a ma musoko baara furuko baara n b'a kɛ musow ye i bɛ furu sɔrɔ ni Ala ka diɲɛ ye Ala ni mansaw ni bɔkolow barika i bɛ baara kɛ i bɛ furu sɔrɔ. Mais cɛ dɔw fana bɛ olu ka baara ko ka gɛlɛn garisɛgɛw sirilen don. O ye tiɲɛ i dansɔgɔ i ni ko o diyara n ye kosɛbɛ cɛw ko baara kɛ ko ka gɛlɛn kosɛbɛ kosɛbɛ cɛ min m'an se ma yan n bɛ baara k'i ye i bɛ baara sɔrɔ i mako bɛ baara min na i ka se k'o fɔ ne ye dɔrɔn ne bɛ baara k'i ye a mana kɛ diɲɛ baara o baara i b'o sɔrɔ i dansɔgɔ i ni ko. Mais an ɲɛ b'a la i bɛ buguri kunna yan i ka buguri ko sababu bɔra jumɛn na? I dansɔgɔ i ni ko n'i ye ɲininka o la o diyara n ye kosɛbɛ sani ka se nin dugukolo in kan ne min ye Bamakɔ ye n karamɔgɔkɛ b'i Segu a tɔgɔ ye n ci kunbari olu de ye n ladɔnniya laturu la n ci kunbari ani sidi kunbari olu de ye n ladɔnniya laturu la n ka na Bamakɔ yan ka tila ka na kalan minɛ karamɔgɔ caman bolo yan Saka Tarawele b'o la karamɔgɔ Jeliba b'o la Baba Jara b'o la Madu Jara b'o la a bɛ tiɲɛ so bi u dansɔgɔ i ni ko n b'u fo n bɛ laturu da min na bi n'olu de ye n ladɔnniya laturu la e dansɔgɔ i ni ko. Mais jɔn de ye basi fɔlɔfɔlɔ d'e ma i ka sumaya kɔnɔna la? Bon mɔgɔ min ye basi fɔlɔfɔlɔ di ne ma n ka sumaya kɔnɔna na o bɛ tiɲɛ so bi o ye mansaw de ye n bɔkolo sigilen b'olu de ka basi kan nin basi nin ye sinsin de ye nin dilanlen ne t'a sisan da dɔn depuis da mɔnsɔn ninnu ka wagati o fɛn de ye nin ye nin gulola ka san 40 kɛ mɔgɔ magalen t'a la silamɛya nanen kɔfɛ ne de y'a ta kɛ n sigi a kunna wa jinɛ de bɛ ne na bi ne bɛ baara k'a la n bɛ kobaw de karaba ni nin ye bi ni n bɛ se ka n waso ni fɛn ye bi laturu kɔfɛ n bɛ waso ni sinsin de ye n sigilen b'o kan e dansɔgɔ i ni ko. T'a la o de kun don Umaru. E dansɔgɔ n b'aw fo kosɛbɛ merci beaucoup.